Amin. Sallallahu alaihi wasallam. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا Salim. وسيئاتنا اعمالنا Amin. من يهدي الله فلا مضل له Amin. ومن يضلل الله فلا هادي له Amin. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Sallallahu alaihi wasallam. صلى الله على اله وصحبه ومن تبعه بإحسان الى يوم الدين Salim. وسلم تسليما كثيرا اما بعد. Amin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaikum salam taala wa barakatuh. الحمد لله an badenw. Non. Bi an sera Mukojamu la. Tiɲɛ. Sababu de y'an se yan. Wallahi. Sababu de y'an tɛmɛ yan. Wallahi. An badenw n'o ye an sinjiw ye. Tiɲɛ. U y'a kanu, u ye diinɛ kanu kosɛbɛ. Kɛra. Ani silamɛya min n'a ni maa bi ɲa sigi la. Kojugu. Ani silamɛya min n'a ni sinjiw bi ɲa. Tiɲɛ. O de y'an ka silamɛya min tun bɛ yan ka kɔrɔ. O don. N'o ye tɔrikati tijaniya. Tiɲɛ. Silamɛya min ni mɔgɔ ti karaba ka don diinɛ la. Ayi. Ala kira ka diinɛ bɛɛ la karabali t'a la. Ayi, o t'a la. Wa jakusa tɛ kira ka diinɛ la. Ayi. Kira ka diinɛ ye dɔrɔn faman sha n'a ye maa min ja. Wallahi. Ta keza ila rabbihi ma ban. Tiɲɛ don. Minɛli kɛ Ala la i dayɔrɔ nɔfɛ ka wuli kɔnɔ. Wallahi. Nin don. Kira ka diinɛ ye dɔrɔn. Nin don. Mɔgɔ ti jakusa ka don a la. Ayi. Maaw donna diinɛ la Ala kira fɛ. Aha. A y'u don a la ni kuranɛ kumakan ye. Non. A y'u don a la ni hadisa kumakan ye. Wallahi. A ma mɔgɔ nɛni. Ayi. A ma mɔgɔ dɔgɔya. Ayi. Wa a ma ɲugu a sinjiw la. O ma kɛ. Ala kira ani siya bɛɛ jɛra diinɛ la. Tiɲɛ. U ye papiye siyɛn u ni ɲɔgɔn cɛ don min yahudiyaw b'a la. Non. Minnu yɛrɛ tɛ Ala bato u b'a la k'a fɔ an ka dugu de ye Maka ye. Non. An ka bɛn. Ah. Ni kɛlɛ binna anw kan an k'an dɛmɛ. Ni kɛlɛ binna aw kan an yɛrɛ b'a dɛmɛ. Wallahi. N'i y'a sɔrɔ ko diinɛ la ko maa ti ɲɛ a la. Aya. Kira tun ti sɔn k'o kɛ fiyewu. A t'a kɛ. Silamɛya tɛnɛ ye ka ɲugu dɔw la. Wallahi. Silamɛya tɛnɛ o de ye. A t'o fɛ. N'i kɛra silamɛ jɔnjɔn ye. A tɛ. I b'a ɲini i sinjiw ka k'a ye. Tiɲɛ. Ala kira sallallahu alaihi wa sallam. Sali. Ka gafe kumana. Non. N'o ye alikuranɛ karim. Non. A ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i kalanna. Aya. N'i ye dɔ dɔn. Non. I b'a kanu alijinɛ in bɛ cogo min i b'a kanu i sinji bɛɛ ka don a la. Allahu akbar. O de kama. Ah. A ye kuma min fɔ kalamɔgɔw ma kunnaja la. Aya. A ko kayirukum. A ko ne ala kira mandenw nɔ sɔn hɛrɛ ma man o ye jɔn ye. Non. O de ye maa ye ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Allahu Maa min ye akbar. gafe kalan. Non. Ni ka tila ka maa wɛrɛ ladɔnniya n'a ye. Alhamdulillah. O ka fisa n'ale mandenw bɛɛ ye. Allahu Maa akbar. b'a lajɛ a b'a denw don kalan na. Kakan. Ni maa o maa kalanna ka tɛmɛ i kan a b'i mara. Wallahi o tɛ wuli. Ni maa o maa ye gafe dɔ k'i to yen a b'i mara. A tɛ wuli. Maa o maa den kalanna ka tɛmɛ i kan ni duga b'a kɔ a b'i den mara. A b'a mara. Misiri fa ye kalanso de ye. Tiɲɛ don. N'i y'a mɛn misiri a k'a sɔrɔ kalanyɔrɔ b'aw bolo fɔlɔ. Wallahi. N'i ma fɛn min ɲɛdɔn i tɛ se k'o baara o. Tɛ se. O de y'a to jamana yaala in. Non. O de y'a to Baninko bɔra dibi la silamɛya la A tɛ. jamana yaala don. O don. N'o tɛ kalanko dɛsɛ bɛ anw na yan. Bɛ yan. An ka jamana la. Seko Amadu a ɲana jamana dugu wɛrɛw la. Tiɲɛ. Ne bolo. Wallahi a kɛra. San caman a bɛ ka ɲa dugu wɛrɛw la. Tiɲɛ. Nka Baninko ka t'a mɛn. Ayi. A ma k'a ɲɛna bɔ a t'a ye. Wallahi. Fɛn min ma k'i ɲɛna i m'a mɛn i t'a ye. I t'a ye. I tɛ se k'o kɛ. I tɛ se. N'o tɛ ɲɔgɔnkuma y'a sɔrɔ Baninkokaw yɛrɛ ye Baninko Amadu ɲini sa. Siga t'a la. Nka fɛn jumɛn ye ɲininkali ye alikiyama don. Ah. Ala bɛ sinji ɲininka adamaden kelen kelen bɛɛ la. Allahu akbar. Sinji de y'a to. Aha. An bɛ nin yɔrɔ janba in boli. Kosɛbɛ. Sinji de y'a to an bɛ nin dépense ba in kɛ. Walahi. Ka nin mɔbili ninnu wuli ta. Tiɲɛ. Ka aw sɛgɛrɛ yan. Walahi. Fɛn kelen pe dɔrɔn an b'o de ɲini aw fɛ. Aya. Banikɔkaw. Seko Amadu, ne ti to ɲini. Ayi. N ti ji ɲini. Ayi. N ti ɲɔ ɲini. Ayi. Jango wari. An. N'o bɛ n fɛ yɛrɛ, n bɛn'o d'a ma. Walahi. N bɛ min ɲini a fɛ. Aya. Silamɛya, a ye ɲɔgɔn minɛ yan. Tiɲɛ. A ye bɛn yan, a k'a janto ɲɔgɔn na yan. Walahi. A k'a janto ɲɔgɔn na. N'a ma bɛn. Aya. Diinɛ tɔn dɔw bɛna sigi sigi aw fɛ yan, a bɛ curu dɛ. Walahi. A b'a janto o la. N'Ala sɔnna. Anw ka jamana in lafirila ni fɛn min ye, diinɛ ko de ma nana ye. O don. Diinɛ tɔnw de ma nana ye. Walahi, a kɛra. O tuma maa kan ka siran diinɛ dɔw ɲɛ. A ka kan. A b'a janto nin na. A ka kan. Anw ye nin kɛlɛ de kɛ Bamakɔ. Hatɛ. A gɛlɛyara kosɛbɛ. Kojugu. Alakira ka diinɛ la, an y'a f'u ye. Mɔgɔ ti karaba ka don a la. Ayi. Somari Tijani ye maaw don diinɛ la, muru t'a bolo. Aya, siga t'a Sɛki la. Ahamada Mawula ye maaw don diinɛ la, muru kun t'a bolo. A kɛra. Ibrahima Ɲasi ye maaw don diinɛ la, muru t'a bolo. Walahi, a t'a bolo. Mamadu Abulayi Suwadu ye maaw don diinɛ la, juru muru kun t'a bolo. Ayi. O tuma na, n'i ye kɛlɛ ye silamɛya la dɔrɔn, Aya. nafa dɔ bɛ yen wali jɔyɔrɔ dɔ. Siga t'a N'o la. tɛ, Ala ko tɛ. O tɛ. Walahi. A b'a janto kuma in na. Kojugu. Seko Amadu, n y'a kanu. N sinjiw de bɛ yan. U bɛ yan. Alimami ka bonya kɔnɔ. A tɛ. Molobali ani Ngolo. A tɛ. Ka se Yakubaw ma, u ye ci bila. Aha. U ko alimami ka bonya kɔnɔ, n'an bɛ tɛmɛ an ka jɔ yan. A tɛ. Sɔkɔrɔ ani Ngɔlɔma. A tɛ. Ka se Duma ani Kulukoro. A tɛ. Jibala b'a la. Tournée in bɛna kɛ yen, waajuli bɛna kɛ dugu min na. Sɔkɔrɔ bɛ o de la. O ye tiɲɛ ye. Ko kura tɛ. Ayi. N dɔgɔkɛ n'o ye Kasumu ye. Aha. Ngɔlɔma. Walahi. Bɛɛ ye Kasumu dɔn. U b'a dɔn. Sigilikɛ cɛ don. A kun baden don dɛ. A tɛ. Wa a ka ba in fana, hɔrɔnya dɔ tun b'a la. Kojugu. N'i banna ka kɛ bolitigi ye. Aya. I jija i ka kɛ bolitigi cɛ fana. O ye tiɲɛ ye. Mais ka kɛ bolitigi ye, i dɛsɛ b'i yɛrɛ kɔrɔ. Aa. O yɛrɛ kun tɔɲɔ de O ye. yɛrɛ tɔɲɔ ye. A fili ka tugu i ka Ala kɔ. Ni Ala sɔnna. Kasumu tun bɛ yan. A tɛ. Cɛ kun don. Walahi. A taara ne fɛ yen, a ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. Ne jɛnna quoi. A kɛra tan. Hali sɔnni fɛn n t'a fɛ. Walahi, a y'o fɔ tan. N b'o cogo la, a ko walahi. A ko Seko, ne yɛrɛ i kanu donna n na. Ni maa si ye fɔ baara banna o. Pewu pewu pewu. An nana Ngɔlɔma ka n'o baara ninnu kunjɛ ka segin. A kɛra. N b'o de ɲini a fɛ. Maa o maa bɛ yen n'i bɛ boli bato ka Ala bato. Aya. I ni Ala t'i ɲɔgɔn ye. Abada. I kɔni i b'i seli, Ala t'i seli cɔ bolo min na, a t'i seli. Ayi. Nka kana segin a kan k'i bɛ kisi dɛ. Abada. I ka bato t'i minɛ jango ka kisi. Ayi. Maa o maa ye fila fara Ala kan. A b'o cogo kelen la. Siga A b'a t'a la. janto o la. N'o fɛn suguw kɛra maa min bolo, i sen bɔ o la. Fɛn o fɛn bɛ sɔn, o bɛ daminɛ fila ni sinsin la. Boli minnu ye fitininw ye, o bɛɛ b'a la. Aya. N'i b'a sɔn k'i jigi b'a kan kaban. Aa, Ala tɛ sɔn bilen. A tɛ sɔn. A b'a janto o la. Walahi, a tɛ Fɛn min sɔn. ma fɔ maa ye, i t'a dɔn. I t'a dɔn. Mais maa fililen ka tila ka tuubi. O de ye hɛrɛ ye. Walahi. Wa n'i ye cɛ duman yɛrɛ ye silamɛya la, maa baden sɔnnen don. O don. Bari Alakira ka sayiba bɛɛ sallallahu alaihi wa sallam. Salim. Umaru ibn Khattab. Ale de tun ye cɛ ye min banna pewu, b'u fa bilɔrɔ f'u bɛ hɛmɛ. Allah. Kira ka sayiba bɛɛ. U baw ye sujuru bi boli ye, ka t'u su ni boli ye, k'a fɔ boli ye. Boli ye, i ka ɲuman bɔ nin na, i ka ne jigin hɛrɛ la. O y'a sɔrɔ hali u ti Ala miiri. Walahi, siga t'a la. Fɔ Seydina Ali kelen ba. Tiɲɛ. Seydina Ali ba taara don min k'a bɛ taa boli la, k'a bɛ t'i suli. Aya. K'ale kɔ bi ka ja. A sera boli in na, a ko a b'i suli dɔrɔn. Seydina Ali dennama, a y'i waga ba in kɔnɔ, ba ma se ka se. Allahu akbar. Allahu akbar. A seginna k'a b'i biri, a y'i waga, ba ma suli. Ba in seginna ka taa so. A ko n'ale taara boli in na dɔrɔn, ko ale tɛ se ka biri fiyewu. Allahu akbar. O y'a sɔrɔ cɛ dɔ de bɛ ka na. Tiɲɛ. O tuma na, maa min tiɲɛna ka tila ka ɲa. O de ye hɛrɛ y'i ma. Walahi. K'a fɔ n ye jurumu kɛ, n tɛ tuubi bilen. Ah. La, n'i tuubira, a ti ɲa. Ala m'o fɔ maa ye dɛ. Ayi. N'i tuubira dɔrɔn, i kana na. Siga t'a. Min ka gɛlɛn, i kana dɔ wɛrɛ kɛ. Walahi. O de kama Ala nana n'a ye wa surutu tawbati. A ko tuubi sarati joli don? Salasatun, saba don. A fɔlɔ fɔlɔ, an na dam, i ka namisa alama fata, i ye baara jugu min kɛ diɲɛ kɔnɔ, wa nin y'a to i ka ŋaniya siri i dusukun la ko n ti segin o jurumu kan diɲɛ nɔ bilen. N'o kɛra, i ka tuubi ɲɛ. Allahu akbar. Allahu akbar. Wa nin dɔrɔn de don. Nin don. Faniba nɛni t'a la, foyi tɛ Ala ko la. Ayi, a t'a la. Nin dɔrɔn de don. Wa tagabolo ko, o de bɛna a ka hadamadenyaw ba yan. Wallahi. Ni mun kɛra taabolo dɔ ye, u bɛ ɲugu taabolo wɛrɛw de la. Tiɲɛ. Mɔgɔ bɛ kɛ silamɛ, i kɔrɔkɛ ye donso ye. Tiɲɛ. Mɛ n'a ka sinjiya ko nana, e b'i ka silamɛya da nin b'a ka donsoya bila. Walahi. An b'a sigi, a b'a ka balimaya ko kɛ. Kojugu. I bɛ kɛ silamɛ ye, i balimakɛ o ye kerecɛn ye. Non. Mɛ n'a ka sinjiya ko nana, Ah. a bɛ kerecɛnya bila k'a ka silamɛya da, a bɛ fara ɲɔgɔn kan, a b'a ka sinjiya kɛ. Wallahi. Bari Ala ye sinji fɔ, Ala ye diinɛ fɔ. Kojugu. Sinji ka gɛlɛn kosɛbɛ.